9TV Jabarani filɛbaw aw ni su bi kibaruyaw la bakurubaw la an ka jamana minisiri ɲɛma Dr Bubu Sise ale ni jamakuluba dɔ taara Mopti mara la bi ka kɛ ni jamana n'a cogoya ye an bɛna walawalali kɛ o kan bi don kibaru kɔnɔna la ni o tɛmɛna ka bɔ yen fana min ye k'a dɔn Mali ka hakilina di dɔ hukumu kɔnɔ jɛrɛba dɔ sigira an ka minisiriso min ɲɛsinnen don musaka ko ma bi sɔgɔmada in na Mali n'a jɛɲɔgɔn dɔ bolo an bɛna walawalali kɛ o fana kan bi don kibaruba kɔnɔna la ka fara ninnu kan aw bɛna jamana kɔkɔna kibaruyaw an'an ka marabolo kɔnɔna kibaruyaw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ bi don kibaru kɔnɔ sɔɔni an bɛna don bakurubaw la k'a walawala aw ye. Tabarakala bi ye alamisa ye octobre kalo tile 2019 minnu bɛ k'an lajɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an b'a fɔ aw ye ko aw ni ɲankuma ko aw k'aw danse ni aw y'an suganti aw ma fili aw ma jalaki aw bɛ fo anw sugantili la kibaruyaw la bakurubaw la n y'a fɔ aw ye k'a fɔ an ka dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise ni o ye Mali minisiri ɲɛma ye ale kɔni ni jamakuluba dɔ ye taamato ta bi sɔgɔmada in na ka taa Mopti ale marabolo kɔnɔna la minisiri ɲɛma ka taale senfɛ min ye gouvernement ma caman b'a nɔfɛ i n'a fɔ minisiri min ɲɛsinnen don lakana ani kɛlɛkɛcɛkɔrɔw ka kisa ma n'o ye général de division Ibrahima Dayiru Danbele ka fara minisiri min ɲɛsinnen don cɛ bɛɛ ani maliden yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kalali mu ɲɔgɔn na ani bɛɛ ni karama n'o ye Lasini Bware ye aw ladɔniya ka fara olu kan wasaden maa caman fana bɛ jamakulu in na fɔ ka taa se Mopti mara maaba dɔw ma olu ni a ɲɔgɔnna caman premier ministre bɛna tile 2 kɛ Mopti ale marabolo kɔnɔ min kɔnɔna la baara caman bolodalen don baara dɔw mun bɛ tali kɛ kabi a kɔni ka kan ka se o ka kan ka boli ɲɔgɔn ye nɔguni dɔ kan n'o ye hakilina min sigira politiki bunakun yɛrɛ kan ka se ka gɛya min bɛ Mopti marabolo ni cɛmancɛ bolo kɔnɔna la o fura sɔrɔ a n'o maaw bɛ ɲɔgɔn ye kɛ olu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ taama in kɔnɔna la minnu ye buna hadamadenya yɛrɛ kɔkɔrɔ doni tɔ maaw ye o baɲuman kɛ wa n'olu fana bɛna ɲɔgɔn ye kɛ Mopti mara koɲɛ cogoyaw kan o mana tɛmɛ ka bɔ yen min ye Bulkesi ale ni Montoro bingali min kɛra an ka cɛdenw kan o maa jɔginnen minnu bɛ yen a bɛna taa ɲɛda olu kan o bɛɛ kɔfɛ fana ani sɔrɔdasiw bɛna jɛ u bɛ dumuni bolo sigi ɲɔgɔn fɛ waasa k'a jira k'a fɔ jamana ɲɛmaw hakili bɛ an ka nin lakana cɛ ninnu na u ka baara yɔrɔw la o bɛɛ lajɛlen ka fara o kan min ye marifa bilali ka jɛ ka kɛ jamana ka kulu kɔnɔ n'o ye DDR ye i k'a dɔn a bɛna taa o baaraw fana kun don sufurulaikaw fɛ yen ninnu ni a ɲɔgɔnna caman o de bɛna kɛ minisiri ɲɛma Bubu Sise ani a ka jamakulu ka nin tile 2 taama kɔnɔ Mopti ale marabolo kɔnɔna la tabarikala ni o tɛmɛna ka bɔ yen fana Bamako yan nɔ bi sɔgɔmada in na minisiriso min ɲɛsinnen don musaka ko ani jamana yɛrɛ ka wagadenko kisaw ma jɛrɛ dɔ sigira jɛrɛ min bɛ tali kɛ Mali yɛrɛ ka bolofaranin bɛ n'a bɛ wele ko MATP ka taa se o ni Mali ka jɛɲɔgɔn dɔw ma ka bɔ Nairobi kaw fɛ yen min bɛ tali kɛ hakilila jiginna min ye Mali ye bɛnkan dɔw kɔni bolonɔbila ka sɔn o ma Nairobi kunkan kɔrɔfɔ dɔw la ani Mali ni ɲɔgɔn cɛ o de kama u ye jɛrɛ in sigi ka hakili jagabɔ kɛ layiduka minnu taara ani baarabolo minnu bɛna sigi sen kan waasa ka se ka a koɲɛ ninnu ma fa o ko ninnu bɛ cogo di a kɛnɛ kan n'a la ka fara Mali ka jɛɲɔgɔn dɛmɛjɛkulu ninnu kan an ka minisiri min ɲɛsinnen don du denbaya musow denmisɛnw ka kisaw yakubayali ma n'o ye Madame Traoré Aissata Kasa ye a ko bɛɛ lajɛlen ɲɛmaaya tun bɛ ale bolo baara ninnu kuncɛlen kɔfɛ anw ka kibaruya ɲinina Baɲɔ Jɛnɛpo ale ye ɲininkali tɛnkun i k'a dɔn a ma ɲɛma dɔ la o bɛ ɲɛfɔli k'an ye ka taa se fana an ka minisiri muso min ɲɛsinnen nin kisaw ma n'o ye Madame Traoré Aissata Kasa Traoré u ye min sɔrɔ k'a fɔ Baɲɔ ka kuma galama la o filɛ aw ye bi lajɛrɛ ye an bɛ fɛ ka taa Nairobi n'o ye Kenya faba ye jamana 179 ka kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ ye novembre kalo min bɛ nale ni Ala sɔnn'a ma o tile 12 ka daminɛ tile 15 la jamana ɲɛmɔgɔw ka kan ka taa ye ministriw caman ka kan ka taa ye pour que jamana tɔw bɛ taa
u ka jatebɔw kɛ cogo min k'u ka décision ɲɛfɔ cogo min an fana ka taa an t'a ɲɛfɔ ten a dun bɛɛ bɛ hadamadenw ka ɲɛtaga de kan parce que ɲɛtaga tɛ se ka kɛ ni jamakulu ma kɔlɔsi o kɔlɔsiliw kɔnɔna na kɛnɛya bɛ place ba occupé yen nɔ muso denw parce que ni i ko du ka taa ɲɛ i ko muso ka taa ɲɛ i ko denmisɛnninw ka taa ɲɛ ni du taara ɲɛ wajibi jamana bɛ taa ɲɛ mais fo ka jamakulu kɔlɔsi parce que jamana kɛra cogo cogo jamana ka yiriwali jamana ka ɲɛta a bɛɛ bɛ hadamadenw ka lafiya de kan ni buna hadamadenw lafiyara jamana yɛrɛ bɛ lafiya an ka laɲini o ye muso minnu bɛ sa muso bangɛ na an b'a fɛ canba ka b'o la an b'a fɛ denmisɛnninw ka kɛnɛya ka sabati an b'a fɛ musow ka baara ko ka yiriwa musow jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ parce que ni ye jateminɛ kɛ a bɛ kɛnɛya kan a bɛ dantɛmɛ wale min bɛ musow sɔrɔ a b'o kan a bɛ bange sɔgɔ ɲɔgɔnna fɛɛrɛw kan a bɛ ko caman kan donc jamana si tɛ se ka taa ɲɛ ni muso tɛ donc muso jɔyɔrɔ ka bɔ a la kosɛbɛ kosɛbɛ an y'a ye salle kɔnɔ o ye jateminɛ kɛ musow de y'a daminɛ musow de b'a laban donc musow da bɛ jamana fɛn fɛn ka ɲɛtaga la o jamana bɛ taa ɲɛ kosɛbɛ kosɛbɛ donc défi de don pour tout le monde mais plus précisément musow jɔyɔrɔ ka bon ɲɔgɔn ye na kosɛbɛ kosɛbɛ an bɛ ministère de la population k'u fo k'u waleɲuman dɔn a n'an dɛmɛbaga jɛkulu INFPA olu mun ye ni hakilina ta ani mɔgɔ jɛra k'an dɛmɛ nin baara in na donc an bɛ dugawu kɛ ala ka Nairobi kama sababu ɲuman ye pour que caman bɛ bɔ gɛlɛyaw la tabarikala ni an bɔra o yɔrɔ ninnu na an bɛna ɲumanya hukumu kɔnɔ k'aw ladɔnniya k'a fɔ min ye Japon gouvernement ale ye dɛmɛ belebeleba kɛ ka ɲɛsin an ka Mali ma k'aw ladɔnniya kabi gɛlɛya daminɛna an ka jamana kɔnɔ gɛlɛya in b'a la ka taa jɔ sen caman fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye baloko gɛlɛya maa minnu yɛrɛ mago bɛ daro dumuni donfɛ ɲuman na dɔ farala o ma hakɛw kan sabula k'a daminɛ janvier kalo tɛmɛnen ninnu na min ye maa miliyɔn 3 a n'a kunkanfɛ fila bɔɲanko olu ye maaw ye minnu yɛrɛ kun bɛ baloko gɛlɛyaba kɔnɔ ni dɛmɛ kan ka don u ma nka k'a ta o la ka na bila uti kalo la a yira k'a fɔ dɔ faral'o kan ka kɛ maa miliyɔn 3 ni buruburu 9 bɔɲanko ye o de kama ka kɛ ni o baloko gɛlɛya ɲangataw ye Japon jamana maaw ye ni an ka cakɛda min ɲɛsinen don dunkafa sabatili ma n'o ye commissariat à la sécurité alimentaire ye olu ni Japonkaw ka lasigidenso u ye u bolo di ɲɔgɔn ma ni ka malidenw ni jɛma ladɔnniya k'a jira k'a fɔ Mali gouvernement ye dɛmɛ ɲini Japonkaw fɛ yen walasa u bɛ se k'an dɛmɛ cogoya min na o de kama Japonkaw ye danganiyaw di kunungo araba octobre kalo tile 9 ka se ka Japon malo ale dɔ dili fufalaki anw ka jamana ma o baaraw bɛɛ lajɛrɛlen kundo a bɛ tali kɛ min ye malo tɔni 1000 ani 200 n'o ye Japon malo ye yanni u ka feere k'a bila sugu bulon la i n'a fɔ a kun ladirala cogo min na u ye feereliw bɛɛ lajɛlen bɔ a ma k'a kɛ dɛmɛ fufalaki ye ka di anw ka jamana ma a yira k'a fɔ a bɛ tali kɛ tɔni 600 ani 428 bɔɲanko olu bɛɛ lajɛlen bɛna se ko in yɛrɛ kɔnɔna la fo ka dɛmɛ kɛ a musaka bolo bɛɛ lajɛlen bɛ ti jɔ sefa wari miliyari 2 miliyɔn 300 ani miliyɔn 50 bɔɲanko la min ye kibaruya duman ye ko in na a yira k'a fɔ Japon gouvernement kɔni ko a jɛna nin kɔ nin ye fufalaki de ka di anw ka Mali ma sarali t'a la a kun ye ka se ka baloko yɛrɛ dɛmɛ ta ka ɲɛsin an ka jamanadenw ma n'o tɛmɛna ka bɔ yen an bɛna kiri ale bunakun kan an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ an ka jamana generali min bɛ yen ni o ye generali Musa Sinko Kulibali ye ni a ye wala sɛmɛ ka bɔ sɔrɔdasiya baara la k'a kama jamana ɲɛma kalafili tɛmɛnen ninnu nɔfɛ kibaruyaw y'a jira k'a fɔ kunungo ko wele kɔni bilala ale ma bataki senfɛ n'o ye convocation ye an ka Mali gendarmerie sariyatigiw kɔni fɛ ko a ka taa i k'a dɔn bi sɔgɔmada in na ka 1 na nka min bɛ tali kɛ a wele kun jɔnjɔn ye fɛn min ye a bɛ taa dama ɲininka ani fɛn minnu don an ma se ka kibaruya jɔnjɔn sɔrɔ o la ka se ka di maaw ma an bɛ waati min na i ko sisan fɔlɔ nka kibaruya yɛrɛ kɔni kɔnɔ a yira k'a fɔ a kun kan ka taa i yɛrɛ yira
ka na nege kan ta wati la bi alamisa so ma daina aka tonjegulu min be nolu ya kokoro do jamana nyama kala filiti menena olu koni ye bataki mina uko be wele bla uka tonde ni jamana ma bela jele ma no yu kanu bawe ko ku hakili sigi u kana chaw nin ko ina ko bina kibaro ya di uma saka ani aka wati akoka na mamunu me no ye ma so mi telu ni dala telu ni olu do be ka jira uka korofo kono ko bengali min kara bulkesi ale ni Montoro Musa Singon Kulubali ye sebeni do konike aka bololo compte Twitter sanfɛ ne obitali kɛ jama yɛrɛ weleli la ko ka jamana ɲɛma ka ibe ka dansiri o ka fanga na ko ana kɛ ni wele ninnu bɛ tali kɛ olu kɔni ko ɲɛw la nka min mana bɔ a ko kɔnɔna la ni an ye kibaruya jɛlen min sɔrɔ a la donna nataw la an ka don kibaru kɔnɔ aw n'o sɔrɔ ladiriya kɔnɔna la tabarikala o kɔfɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ Bamakɔ yan nɔ min ye ka se ka bɔ i ka so ka yɔrɔ wɛrɛ lasɔrɔ walima ka bɔ sigida dɔ la ka sigida wɛrɛ lasɔrɔ o baara minɛ teli bɛ o ye an ka bolimafɛn mun bɛ jamaw ta ka taa kɛrɛnkɛrɛnyana sotarama kɔni ye fɛn ɲɔɲalen y'o la min yɛrɛ ka baara ka bon o la tile ni su yɛrɛ kɔnɔ u bɛ tilen ka maaw donni ka taa ka tilen ka segin ni maaw ye nka yira k'a fɔ a nafa ka bon kosɛbɛ nka gɛlɛyaba de fana bɛ sotarama baara matarafali la kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye maa minnu bɛ don a kɔnɔ n'o y'a tabaw ye olu ni a sofɛriw n'a parantiw ni ɲɔgɔn cɛ ka taa se fana sofɛri ninnu yɛrɛ ma gɛlɛyaba bɛ u fana kan baara nin kɔnɔna la bi an ka fasiri jamajɛkulu yi ɲɛsin a ma min ye Umaru Tarawele ka fara Aminata Daɲɔn kan olu ka bi tile wuli ka jɔ bɛnna kosɛbɛ dugu kɔnɔna ma o ko ɲɛw kan u ye min sɔrɔ a ko kan o filɛ aw ye. Bamako jamajɛ mobili mun be n'ale bɛ wele ko Sotarama a tabaga ka ca bi kosɛbɛ sabula sɔngɔ ka nɔgɔn. Sotarama ye mobili ye mun bɛ taa ni ka segin kɛ Bamako kinw ni Arayida ni ɲɔgɔn cɛ nka an y'a ye k'a fɔ taga ni ka segin kɔnɔna na gɛlɛyaba de bi parantiw ni mobili kɔnɔmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ. Sotarama Bamakɔ kɔnɔ ya kɔni y'an ka moyen de transport de ye a ka teli kuma dɔ la a ka teli kuma dɔ la a man teli an ma min faamuya anw yɛrɛ ni parantiw ni ɲɔgɔn cɛ an client dɔw ka ko ka gɛlɛ nka bi in na an filila parantiw ma denw kɛra modèle dɔ ye mɔgɔ tɛ kɔrɔw ka dɔgɔyama ma mɔgɔ tɛ dɔgɔw ka dɔgɔyama ma o kɔni gɛlɛya de b'an kan n'o tɛ tiɲɛ ni yɛrɛ kɔni a ka teli a ka nɔgɔ an ma fana parce que don o don ka taa baarayɔrɔ la ka tila ka segin a ma nɔgɔ bɛɛ ma dɛ surtout maliyɛn ka sara bɛ cogoya min na a ma nɔgɔ an ma nka sotarama in kɔni de b'an lafiya nka gɛlɛya min kɔni bɛ yen kɔni o ye clients ni parantiw cɛ ye. Sisan na u y'an ta yan san bon u bɛ taa an jigi ka sɔrɔ an ma s'an seyɔrɔ la bon vraiment o gɛlɛya b'an kan n'o sera ka dabila vraiment o de kɔni o ka d'an ye yasa u b'an ta yan sa ko Arayida mais maintenant u bɛ taa an jigi daba naani na u tɛ se n'an ye quoi bon vraiment o de gɛlɛya b'an kan. Kuma dɔw la n'an wulila sɔgɔmada joona fɛ an bɛ mobili sɔrɔ joona ka taa dugu kɔnɔ an ka courses la an ka baara an b'olu lasɔrɔ joona o y'a nafa ye mais degun minnu b'a la sa o y'a transport warimisɛn ko ni fɛnw ye kuma dɔ b'a dɔ di parantiw ma alors pour que ka warimisɛnw sɔrɔ alors joona o y'a dama problème ye bon tuma dɔw la yɛrɛ bɛ jigin k'i ka waribilenw to wa ni polisiw fana y'u minɛ a y'a fɔ a bala aw bɛ temps perdu daminɛlen o ye aw bɛ jɔ pont sanfɛ pont yɔrɔ dɔw la sira dɔw kan aw bɛ jɔ a bɛ se ka 1 heure ɲɔgɔn kɛ a bɛ polisiw bolo aw ta baarayɔrɔ sɔrɔ joona bon gasoil tun yɛlɛnna waati dɔw la il me semble que ko u y'a kɛ 35 ye sinon transport tun ye 30 ye maintenant olu bannen kɔ alors gasoil nana prix jigin mais toujours an tora 35 la bon duuru warimisɛn ko in o yɛrɛ de ye problème yɛrɛ ye ni parantiw fɛngɛra n'i ye wari d'u ma duuru min bɛ segin ko bɛɛ bɛ bɔ duuru nɔfɛ n'i ye 100 d'u ma pour que 65 ka segin n'u ye 60 d'i ma fana ma diya e tɛ ka duuru sɔrɔ kelen-kelenninw b'a la minnu bɛ mɔgɔ bonya mais camanba de b'u la minnu yɛrɛ tɛ mansa bonya dɔn parce que o tɛ dɔwɛrɛ ye o ye marabaliya de ye bon n'i ma mara sɔrɔ so donc n'i nana don baara o baara la i tɛ se ka mara kɛ comme u b'o kɛ cogo min na donc o problème de bɛ yen. Chauffeur dɔw fana b'a fɔ k'u ni an ka finitigilamɔgɔw cɛ ka gɛlɛn kosɛbɛ ka tɛmɛ hali mobili kɔnɔmɔgɔw ni parantiw kan. Surani client kɔni surani o bɛ hakili de surani client mɔgɔ ɲɛnama bɛ yan mɔgɔ lankolon bɛ yen n'a fɔ chauffeur mɔgɔ ɲɛnama bɛ yan mɔgɔ lankolon bɛ cogo min na baara bɛɛ n'a position don wa sisan degun bɛ yen degun tɛ yen parce que paranti mɔgɔ ɲɛnama b'a la mɔgɔ jugu b'a la wa i m'a faamuya mais polisiw yɛrɛ yɔrɔ polisiw b'an sɛgɛn sisan turu walayi bilayi u b'an sɛgɛn sisan turu waati bɛɛ n ka cɛ ko yɛrɛ fi yɛrɛ kiriti garata n ka cɛ waati bɛɛ
u bɛ mɔgɔ fiyɛ ni ko RFI k'u ka tigɛ di ma o tɛ sɔn ka RSI d'i ma est ce que yɛrɛ ko o tɛ ko ye. Poste b'an tɔɔrɔ et puis warimisɛnko ka gɛlɛn client fana ni paranto cɛ mankan tiɲɛ na warimisɛnko fanga ka bon an bɛ sɛgɛn a la kosɛbɛ o gɛlɛya bɛ kɔni b'an ka baara la poste i mana jɔ yɔrɔ wari minɛ la papier dafa ye 1000 ma dafa 1000 tiɲɛ na o gɛlɛya b'an ka baara la. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ sotaramabɔla caman de fana bɛ yen minnu tɛ siraba kan sariyaw labato dɔw ka papiyew dafalen tɛ dɔw tɛ boli boliyɔrɔ la wa dɔw fana de bɛ kɛ sirabakan kasara caman sababu ye. Tabarikala so tarama parantiw ni passagew a ko ka can kosɛbɛ nka an b'a ɲini bɛɛ k'i dusu ma ɲɔ bɛɛ lajɛlen bɛ dayirimɛ ɲini de la waati kunkurunin ko don an k'an dusu ma ɲɔgɔn kɔrɔ o kibaruya ninnu bɛ taa ni an y'an ka marabolo kibaruyaw la k'a daminɛ Kayi ka taa min ye Kidali ye marabolo minnu bɛ yen ni kibaruya guni minnu bɛ yen bi an y'olu fana fara ɲɔgɔn kan ka kɛ bakuruba kelen ye kumakanw filɛ aw ye. Ayaw danse an ka bi marabolo kibaruyaw la an bɛ min daminɛ ni marabolo gale ni o ye Kayi ye Ɲorodi Sahɛlikaw fɛ yen k'aw ladɔnniya k'a fɔ kalanbulon dɔ dayɛlɛla kunu araba octobre kalo tile 9 Ɲoro yɛrɛ dugu kɔnɔ kalan in kɛra ka ɲɛsin denmisɛnninakaw ma walasa olu yɛrɛ bɛ se ka guwan cogo taw woloma ka bɔ guwa tɔw cɛla cogo min na fantanya kɛlɛli hukumu kɔnɔ dɛmɛ bɛ se ka don olu ma togoya min na a bɛ tali kɛ maaw ka cogo o la sabatili ani gɛlɛya min bɛ u kan ɲangatako la fura bɛ se ka sɔrɔ olu la cogoya min na u bɛ se ka dɛmɛ sɔrɔ a projet in bɛ laɲɛnamaya Ɲorodi Sahel commune 3 kɔnɔna la wa hakilina taara maa minnu fɛ o ye projet jɛkulu min bɛ n'a bɛ wele ko PEDASAM ni o ye jigisɛmɛ yiri o baarabolo programme o kɔnɔna ye. N'an bɔra Kayi mara la an bɛ taa Sikaso k'aw ladɔnniya k'a fɔ tɔnsigiba dɔ fana dayɛlɛla ye kunungo min bɛ tali kɛ maa 50 bɔɲanko la n'olu bɛɛ lajɛlen bɔra CEDEAO jamana 9 kɔnɔ u bɛna sɛbɛkɔrɔ kalan ka hakili falen kɛ tɔrɔkɔ ani musaka kurutu minnu bɛ dugutaa kow la kɛrɛnkɛrɛnnenya poste de contrôle ni péage ninnu na maa ninnu kɔni bɛna hakili jagabɔ kɛ kosɛbɛ CEDEAO yɛrɛ kɔnɔna la dugutaa minnu salo bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na a musaka ko bɛɛ lajɛlen kɔkɔrɔ donnen don syndicat jɛkulu min ɲɛsinnen dugutaa ko ni mobiliba bolilaw ka ko ɲɛma n'a bɛ wele ko CC CRAO. N'an bɔra yen an bɛ taa Segu Sikɔrɔ ani Bazan don Segukaw fɛ yen kunungo min ye npogotigini maa caman olu fana ye kala dɔ sɔrɔ kala min bɛ tali kɛ hakili jagabɔ ni kunnafoni diw la kɛrɛnkɛrɛnnenya npogotigilakaw bɛ se ka lafaamuya jɔnjɔn sɔrɔ suradasiya ni finitigiya yɛrɛ o koɲɛw kan cogo min na a kun ye musomani minnu bɛ yen n'olu b'a fɛ ka don surasiya ni lakana baaraw la olu bɛ se ka hakili ɲuman sɔrɔ ani ka don ɲɔgɔnna sabati olu ni finitigilakaw ni ɲɔgɔn cɛ walasa u ka kunnafoni jɛlenw sɔrɔ yanni u k'u labɛn ka don suradasiya ni lakana baara ninnu na a bɛna kuma ɲɔgɔnya sɛbɛkɔrɔ la nɔgɔya u ni finitigilakaw ni ɲɔgɔn cɛ a ko yɛrɛ hakilina taara Mali ka jɛkulu min bɛ yen n'o ye Institut Malien de Recherche Action pour la Paix n'o ye IMRAP ye jɛkulu min ɲɛsinnen don badabada bɛɛ ɲinini ma u ni Segukaw ka bolofara cakɛda min ɲɛsinnen musow ni musomanninw ni du o koɲɛw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen yakubayali ma. Tabarikala fɛn o fɛn bɛ yen n'a daminɛ ɲɛna ka ca Ala fɛ a labanko tɛ maa gan i kamana min y'an ka bi don kibaru ye an y'a daminɛ bonya ni karama kɔnɔ aw ye a ɲuman tɛmɛna basi ma bɔ a la o Masa Rahamani kelen ka bonya kɔnɔ an bɛ dugawu don kɛ Ala kana basi bɔ an ka hɛrɛ ɲini fɛn foyi la Ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi payi ma ka hɛrɛw k'a ɲɛ an bɛ fɛn o fɛn ɲɛɲini walasa an ka se ka se an ka denbayaw kɔrɔ an ka baaraw ka jidi Ala k'o bɛɛ lajɛlen nɔgɔya an ye a y'aw sɔgɔlen to an n'an ka katimu bɛ to sen na sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan don kibaru wɛrɛ kɛnɛ kan nin waati kelen na ni Jabaranin So la Ala ka su hɛrɛ d'an ma.